Mifa production jabarani filabagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ale dayɛlɛnnen bi a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don Mali ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ la an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ fɛn min ye an ka championnat national ale tanna k'a ban champion dɔnna tɔ minnu kan ka jigin olu fɛnɛ dɔnna mun kɛra meilleur buteur olu dɔnna an bɛna an da don o la an ka bi jɛmu kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga fɛn min ye Mali football awards o tɛ dɔwɛrɛ maa minnu jɔyɔrɔ bonyara dolantan sira fɛ san kɔnɔ cɛlakaw ni musolakaw fan fɛ jɔnjɔn dira olu ma Mali kɔnɔ an bɛna an da don o fɛnɛ la n'an bɔra o la an bɛ kuma an ka équipe nationale kan fɛn min ye coupe du monde ale ɲɛbila baara min kan ka kɛ ka bɛn fɛn min ye kalo kura ni tile 7 ye Mali ale kan ka Gana bisimila o fɛnɛ kɔnɔna na an ka dege karamɔgɔ a ye wele bila dolantana minnu ma a bɛ n'olu sɔrɔ ani an ka église minnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ɲina Europe kɔnɔna na dɔw ye coupe ta an bɛna an da don o fɛnɛ la ni ne bɛna k'aw tulo garisɛgɛ bi ka kunnafoni d'aw tulo k'aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadɛri Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na fɛn min ye an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ olu ka journée 30 ani journée laban o jaabiw kɔnɔna na Binka FC ale ye sebaya sɔrɔ Kitakaw kan o banna 3 ani Kanangolo AFE ye sebaya sɔrɔ US Buguni kan o banna fɛn min 1 ani Kanangolo Stade Malien de Bamako ale ni ASCO dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0 ATS de Koro cira AS Police fɛ o banna 3 ani 0 fɛn min Isfas ale ni Bakarijan o banna 4 ani Kanangolo ka taga Bakarijan kanu na Joloba ye sebaya sɔrɔ Black Star ka 7 ani 2 11 créateurs Real ale ci 7 ani 2 fɛn min USA Buguba ale ye sebaya sɔrɔ Club Olympique de Bamako ka o banna 5 ani Kanangolo o jɔyɔrɔ ko la sa i b'a ye Joloba ale bɛ kɛ champion ye jɔyɔrɔ fɔlɔ a b'o sɔrɔ fɛn min ye kuru 60 ani 9 jɔyɔrɔ filanan bɛ Stade Malien bolo kuru 50 ani 8 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Real bolo fɛn min ye kuru 50 ani 1 o bɛ ale bolo tɔn minnu kan ka jigin ɲina n'o ye dugumamaw ye sa o kɔnɔna na 30 o bɛ ATS de Koro bolo kuru 29 ani 9 o bɛ Club Olympique de Bamako bolola la fɛn min ye USC Kita kuru 30 bɛ ale bolo Black Star kuru 30 bɛ ale fɛnɛ bolo nin tɔn ninnu olu de bɛna jigin ɲina fɛn min ye 2e division na Mali kɔnɔna na o kɔfɛ sa an bɛ jateminɛw kɛ fɛn min ye an ka cɛlugosila ŋanaw la sa tile 30 kɔfɛ i bɛ Lamini Jakite sɔrɔ yen nɔ ale ye cɛlu 10 ani 7 don a bɛ 11 créateurs la Abubakar Jakite ale bɛ Black Star la cɛlu 10 ani 5 fo ka se Adama Goyita ma cɛlu 14 ale bɛ AS Bakarijan na Zumana Sempara Joloba AC ale ye cɛlu 10 ani 2 sɔrɔ ka don fo ka se Isa Jigiba ma cɛlu 11 ale y'o don ale bɛ US Buguba la fo ka se Isa Traoré fɛnɛ ma ale fɛnɛ cɛlu 11 don ale bɛ AS Real la ninnu de ye cɛlugosila ŋanaw ye ɲina anw ka championnat la n'an bɔra yen nɔ an bɛna fɛn min ye an ka Coupe du Mali anw ka Coupe du Mali ale tanna kun ka bɛn sibiridon ma fɛn min ye Stade Malien ale ni AFE olu tun bɛ ɲɔgɔn na an ye reportage fitinin min na bɛn o kan an ka togo jaabi filɛ kunu sibiri fɛn min ye Mali tɔgɔla jɔnjɔn n'o ye Coupe du Mali ye ale siɲɛ 63 o jɔnjɔn finalba tun bɛ Stade Malien ale ni AFE cɛ an b'a fɔ dolantan na a kɛra dolantan fankelen ye ka sababuya kɛ fɛn min ye Sotibakaw olu ka tɔn n'o ye Stade Malien ye u ye u nakun yira depuis sanga 6nan Dramane Kulubali ale ye Stade Malien o ka cɛlu fɔlɔ don o kɔfɛ o ka jalatigi sa n'o ye Franck Tessier sanga 30 ale bɛna cɛlu filanan don Dramane Kulubali ale bɛna cɛlu sabanan don sanga 30 sabanan na fɛn min ye Musa Jalo ye ale b'a kuncɛ ka bɛn sanga 89 ani 9 ma nin bɛ kɛ sababu ye Stade Malien de Bamako ale ka kubu 20 ani sabanan Coupe du Mali kɔnɔna na ale bɛn'o ta an b'a fɔ bilaw ma ko félicitations fɛn min ye AFE n'o ye Africa Foot Elite denmisɛnninw an b'a fɔ fɛnɛ ma ko di courage an dalen da la donna nataw la fɛn min ye tɔn ni a bɛ ni jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ nka kunnafoni ye fɛn min o b'a yira k'a fɔ Stade Malien ale y'a ka saison sauvé ɲina a ye sebaya ɲuman sɔrɔ Africa Foot kan n'o ye Coupe du Mali final la a banna 4 ani Kanangolo dolantan nin kɛra fɛtiba ye a kɛra Mali ka fɛti ye ka sababuya kɛ Mali tɔgɔla jɔnjɔn don san wɛrɛ ta ala ko yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la n'an bɔra an ka tɔnw na an bɛna an ka équipe nationale la n'o o ye an ka équipe ba ye ale ka kan ka dolantanw daminɛ dɔgɔkun nata kɔnɔna na juin kalo nin na o tɛ dɔwɛrɛ Coupe du Monde tile 2nan fo ka se a tile 3nan na i bɛ a jateminɛ olu hokumu kɔnɔna na dege karamɔgɔ a ye dolantana minnu wele jɔkɔlɔsiba o ye maa 3 ye i bɛ Jigi Jara sɔrɔ yen nɔ n'ale bɛ Young Africa na i bɛ Mamadou Samassa sɔrɔ yen nɔ ale bɛ Laval fo ka se Ngolo Traoré ma
ale be Stade Malien de Bamako la. Youssouf Koita Djoloba AC ale fene farala équipe kan ale be no. Défenseur la Falaye Sako Montpellier ale be no. Aboubakar Kiki Kouyaté Montpellier, Modibo Sagna Montpellier, Sekou Niakhaté ale be Braga la foka se Daouda Guindoma ale be Red Bull Salzbourg la. Abdoulaye Diaby ale be Saint-Gilles la foka se Salim Diakité ma Palerme. Amadou Dante ale be FC Juris la ani Mamadou Fofana Nojo ale be Amiens. O kɔfɛ sa an ka caman la ibe Amadou Haidara Doudou sɔrɔ RB Leipzig fo ka se Lassina Koulibaly Salerdin Tana, Djadje Samasekou ale be Cadix la, Kamori Doumbouya Brest, Mamadi Djambou RB Salzbourg, Mohamed Kamara ale be AS Monaco la, Aliou Dieng ale be Al Ahly la. An ka ɲɛfɛmaw la sa ibe El Bilal Touré sɔrɔ yen nɔ ale be Atalanta Bergame na, Moussa Silapo Nene Dorgeles RB Salzbourg la, Sinayogo AJ Auxerre, Youssouf Niakhaté ale be Bani Yas la fo ka se Adama Malouda Traoré, Ferencvaros Sekou Goïta Salzbourg fo ka se Mamadou Kamarama ale be Kevin Rana Francis Kononana ani Boubacara Diarra ale be Djoloba AC la ni beba wolo ko senior nunu de bena ni labɛn nunu kɛ Aigle nunu u ye nali daminɛ u ka kan kɔnɔ déjà o ja dɔ b'an bolo kɔrɔ an ka togo lajɛ. Voilà, an be duwawu kɛ an ka Aigle ye Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ ka bɛn nin dolantan fila min bɛna kɛ n'o ye Mali ni Ghana ale ni Mali ni Madagascar. N'an bɔra yen an bɛna hali bi labɛnw sira fɛ fɛn min ye musolakaw olu ka labɛn siraw fɛ sa i b'a ye Mali musolakaw olu ni Seychelles ye ɲɔgɔn sɔrɔ Badian dolantan na. Badian dolantan ni a ma diya Seychelleskaw la ka sababuya kɛ an ka musolakaw ye Seychelles musow lajɔ ka jifilen fa ka d'u ma 9 ani kanangolo. Hali bi nin tɛ dɔwɛrɛ ye Coupe d'Afrique min kan ka taa Marokukaw fɛ yen nɔ n'an ka musolakaw qualifielen don kɛnɛ kan o ɲɛbila baaraw don. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye Mali Football Award o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka dolantanaw san kɔnɔ minnu bɛ so yan ani minnu bɛ kɔfɛ k'olu jansa k'u wale ɲuman dɔw ka baara ɲuman na o de hukumu kɔnɔna na o baara ninnu sigira sen kan i bɛ a jate minɛ san kɔnɔna na Mali ka dolantana min taara ko ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan don ale kɛra Lassine Sinayogo ye ni a bɛ dolantan AJ ale tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an ka dolantana min taara k'a bɛ ka dolantan farafinna kɔnɔ k'a fɔ ko ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmala don o kɛra fɛn min ye Djigui Diarra ye ale bɛ dolantan fɛn min Young Africa la Tanzanie o bɔlen kɔ sa an ka dolantana min taara an ka Ligue 1 kɔnɔna na k'ale ɲɔgɔn tɛ musolakaw fan fɛ n'o ye musolakaw ka championnat ye ale tɔgɔ ye Umu Kone ale bɛ dolantan Isfasi la Mali kɔnɔ yan nɔ o tɛmɛnen kɔ fɛn min ye hali bi cɛlakaw fɛ yen nɔ ballon-tana min taara k'a kɛ meilleur buteur ye an ka Ligue 1 na n'o ye cɛlakaw fan fɛ ale tɔgɔ ye Lamine Diakité ale bɛ dolantan fɛn min ye 11 créateurs la n'an bɔr'o la hali bi fɛn min award ko sira fɛ an ka dolantana min taara k'a kɛ ko meilleur joueur don an ka Ligue 1 na an ka championnat meilleur joueur ale kɛra Aboubakar Diarra senior n'ale bɛ dolantan Djoloba AC la hali bi jɔkɔlɔsibaw la sa jɔkɔlɔsiba min taara k'a kɛ Mali Ligue 1 meilleur gardien an ka jɔkɔlɔsibaw la ale kɛra fɛn min Youssouf Goïta ale bɛ dolantan Djoloba AC la hali bi meilleur espoir Mali yɛrɛ kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ faralen ɲɔgɔn kan o kɛra fɛn min ye Kamori Doumbouya n'ale bɛ dolantan Brest la a bɛ nin wagati na près de la Brest la ale taara k'a kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan ye n'an bɔra yen nɔ an bɛna fɛn min ye entraîneur min taara k'ale ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔna na o ye Demba M Traoré Djoloba AC dege karamɔgɔ don ale yɛrɛ de fana kɛra champion ye hali bi meilleur espoir musolakaw fan fɛ an b'a fɔ kɛra Jaratu Kulubali ale bɛ dolantan Super Lion Damdalayi la ale taara k'a kɛ meilleur espoir ye hali bi an ka fɛnw kɔnɔna na Aguesha Diarra ale taara ka kɛ dolantana mun ɲɔgɔn tɛ
farafina an ka musolakaw fan fɛ ale kɛr'o ye ale Aguesha tilara ka ta ka kɛ tuguni dolantana ye an ka professionnel minnu bɛ kɔfɛ Mali musolakaw ka meilleur joueur a taara ka kɛ o fɛnɛ ye. N'an bɔra yen an bɛna an ka égliw ka kunnafoni na n'o ye u ka kɔfɛ kunnafoniw na an b'a da o tulon kan k'a fɔ Alu Dieng ɲina ale ki Ligue africaine des champions Alu Dieng ale y'o sɔrɔ nin ye tare ye Ali fan fɛ nin bɛna kɛ a ka trophée wɛrɛw ye tuguni k'a sɔrɔ El Ali fan fɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Tanzanie kaw fɛ olu ka champion o kɛra Djigui Diarra ye Djigui Diarra ale n'a ka tɔn n'o ye Young African ye olu kɛra champion ye Tanzanie kɔnɔna na fɛn min ye an bɛɛ tun bɛ ka dolantan min lajɛ n'o ye Atalanta ale ni Bayer Leverkusen n'a banna 3-0 kanangolo anw ka cɛ de El Bilal Touré o bɛ kɛ sababu ye ale fɛnɛ bɛ fara Malien joueur kan minnu ye compétition européenne trophée dɔw sɔrɔ n'o ye Europa League ye El Bilal Touré ale fɛnɛ Europa League sɔrɔ an b'a ye fɛn min ye Ligue asiatique fɛnɛ la an ka denmisɛnnin dɔw ye ɲɛ sɔrɔ o fɛnɛ kɔnɔna na ka tɔn fɛ tɔn min yɛrɛ ni ale fɛnɛ kɛra champion ye an b'a fɔ yen nɔ dolantana nu yɛrɛ Abdou Karim Traoré a bɔra fɛn min Derby County de la ka taga Asie nin kɔnɔna na an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye. Ligue européenne des champions fɛn min ye le Grand Real Madrid ale ni Borussia Dortmund olu de tun bɛ ɲɔgɔn na ligue la ka kɛ ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma o la an ye reportage min labɛn ligue kama an ka taga jɛ k'o reportage o filɛ. Kunu samedi bɛɛ ɲɛkun jɔlen don fɛn min ye Wembley ma n'o ye Angleterre dolantan kɛnɛba ye o tɛ dɔwɛrɛ Ligue européenne des champions ani finaleba tun bɛ ka tan Europe tɔnba fila ni ɲɔgɔn cɛ ɲina n'o ye Real Madrid ale ni Borussia Dortmund an b'a fɔ dolantan kɛra dolantan jijalen dolantan cɛsirilen kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye wagati fɔlɔ n'o ye première mi-temps ye an y'a ye Dortmund ale ye occasion caman sɔrɔ k'u jɛ a ma se ka celu don an bɛ taga mi-temps bɔ o la fo kana se deuxième mi-temps ale bɛna yɛlɛ an bɛ se sanga 74 ma Real bɛ ni sɔnni sigi jeu kan a ka celu fɔlɔ a bɛ n'o don n'o ye Dani Carvajal ale bɛ Real ka celu fɔlɔ don an bɛ to de sigi la dolantan bɛ dayɛlɛ fo ka taga se sanga 83 ma fɛn min ye l'inévitable Vinicius Junior ale bɛna Real ka celu filanan don o bɛ kɛ fɛn min ye dolantan yɛrɛ kuncɛli ye Real ale bɛna a ka ligue siɲɛ 15nan ta an b'a fɔ bravo o Madrilèn ni wagati na Real Madrid ale de bɛ sanfɛ Europe kɔnɔna na félicitations an b'a fɔ fɛn min ye Borussia Dortmund du courage san wɛrɛ ta ala ko yira an kɛnɛ la. Ni de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye aw ka bi kunnafoniw na n'o ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ni ala ma basi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ aw k'an bɛn.